mopti ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min kɔni ye sankolo ye kaba nɔgɔ fitinin bɛna da sankolo la nka sankolo o bɛna jɛya dɔɔni fɛnɛ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fo ni Kayi Kulikoro Segu Tombouctou Kidal ani Tawdeni bɔ a la yen nɔ olu kɔni ka kaba o bɛna koyokoyo dɔɔni fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na fo ni Sikaso marabolo yi bɔ a la ani Kayi worodugu yanfan fo ka taa se Kulikoro worodugu yanfan ma ni marabolo kofɔlen ninnu na tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci yen nɔ gɔngɔnbulon bɛna kɛ Mali marabolo dɔ la ni o ye Tawdeni marabolo ye min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjan filɛli la fɛn min kɔni ye tilega in na température olu bolo da cogo filɛ nin ye Kayikaw tilega in na aw ka température hakɛya bɛna t'i jɔ degré 39 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 38 ye Sikaso olu ta bɛ kɛ 35 ye fɛn min ye Segukaw ye olu ta bɛ kɛ 36 ye Mopti tilega in na olu ka température hakɛya bɛna t'i jɔ degré 39 na Tombouctou olu ta bɛ kɛ 36 ye Gao tilega in na olu ka température hakɛya bɛ t'i jɔ degré 35 la Kidal olu ta bɛ kɛ degré 28 ye Menaka tilega in na olu ka température hakɛya bɛ t'i jɔ degré 30 la Tawdeni olu ta bɛ kɛ degré 33 ye Bamako district kɔnɔna la tilega in na température hakɛya bɛna kɛ degré 38 de ye fɛn min kɔni ye samiyafɛ fiɲɛ ye o bɛna ci Sikaso marabolo la bisu in na fɛn min ye Bamako n'a lamini ye sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 54 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 37 ye ni wagati bolo da cogo ye ka di aw ma a kun ye aw ka se k'aw ta n'aw bila dɔn aw mana kɛ Mali fan o fan an bɛ Ala deli k'a ka bi araba tile hɛrɛ di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Amadu El Konare bɛ aw bisimila sisan don kibaru ale kɛnɛ kan honorable ko we cogo di alhamdulillah primo di indemnité mena ne resengena honorable foli la ne bena jo kono amala ko makono ni ya jate mena clé fly na ibi mobile kura baraba jeman ba do ye circulation na ko sebe sisan adam na nani odu ye honorable ka mobile dira o kofe minyi ka do indemnité to mana versu ni ibi do do vini interpellation do ye nigérien ka brokia baya chama na kuma to be kana le ko na na tedugo masila fanta tumuta vajite bisimila tabarikala aw ni sɔgɔma bi yiri nouveau don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la laadala ni kɛnɛ in bɛ sigi aw ye waasa ka Mali kɔnɔna Mali kibaruyaw ni yelekew ta bɛɛ lajɛlen mana aw ye ladiriya kɔnɔ bi bakurubaw la kiiri sɛbɛkɔrɔ kɛra kunungo an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ siga kɛlen don maa mun na jamana faamaw fɛ k'olu b'a fɛ ka fanga dafiri n'o o ye i k'a dɔn Mohamed Yusufu Bacili Arasi Bashi ani PMI Mali ɲɛma ani maa caman wɛrɛ o wele kelen na ni siga kɛlen don dɔgɔtɔrɔ Bobo Sise la olu ka kiiri kunkanko kɔrɔfɔ dɔw kɛra kunungo an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la kibaruya dila minnu fana ni kiiri tigilamaw karila ɲɔgɔn na olu fana ta kɛnɛ dɔ sigira kunna an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'an bɔra olu la min ye k'a dɔn awa G5 Sahel ale kunkan kɔrɔfɔ olu kumaw bɛ a da bɛna don olu la fɔ ka taa fara fana Faransikaw ka jamanakuntigi Emmanuel Macron ale y'a yira k'a fɔ Faransi cɛden minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔna la lakanabolo fɛrɛ bolo barika ni kɔnɔ ko fɛn tɛna bɔ o la an bɛ waati min na i ko sisan ko jugu kɛlɛli baara ale bɛna sen teliya kosɛbɛ waasa ka kibaruyaw kuncɛ min ye dugabugukaw fɛ Adama Jara ni ale yɛrɛ ye maa dɔnnenba ye an ka jamana kɔnɔ kibaruya y'a yira k'a fɔ ale fana ntanyana surɔ dugabugu Adama Jara El Haji Kati mara la n bɛ dugawu dɔw kɛ ale fana ɲɛ nin y'an don k'a ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la n'an y'an ɲɛ kɔmi an bɛna walawalaliw kɛ aw ye. aw ni sɔgɔma renouveau don kibaru k'a daminɛ Kayi ka tɛmɛ ka taa fɔ Tawdeni Menaka Kidal Sikaso Segu Mopti Gao ale ni Tombouctou ka tɛmɛ Kulikoro mara fɛ yan nɔ ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔ marabolo kura minnu fana sigira ka u ka foli larawe nin kɛnɛ kelen kanna la renouveau bi sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ farafinna gun nansarala ɲɛcurunakaw ka gun ka se lamɛrikɛn gun fɛn o fɛn bɛ yen n'u bi renouveau ka kibaruyaw sɔrɔ an ka sɔgɔma foli bi lase a bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la an kun y'a fɔ sisan dani no min bɛ tali kɛ cour d'appel la Bamako ni o ye Mali ka kiiritigɛso min bɛ yan nɔ maanali dɔw kɛra ye kunun n'a bɛ tali kɛ Mohamed Yusufu Bacili Arasi Bashi ka taa se ale n'a jɛ minnu bɛ yen ni sega kɛra olu la jamana faamaw fɛ k'a fɔ u tun b'a fɛ ka fanga senkɔrɔma cɛ ni ka a bi
olu kɔni ka kiiri kuma dɔw manana kunungo min yɛrɛ la ko kɔni kɛra koba ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya fɔlɔ minnu sɔrɔla ko la u ka surunna don ba ɲɛmaw fɛ o dɔ ye k'a fɔ ko olu kɔni fɛ maa mun bɛ yen ni siga kɛl'u la ko u nɔ tɛ ko la kuma olu bɛ min ɲini ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ninnu kɔni ka labila u ka kana bila pewu u ka taa u ka jabalaw kɔnɔna la ni ma ya k'a fɔ nasarakan na Maître Kasimu Tako min y'u ka maa ɲɛma surunna don ba ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a ka avocat jɛɲɔgɔn tɔw fana ye ɲɛfɔli kɛ an ka kuma ngalamana bamanankan na ko kan an k'u lajɛ. Boyan wagati mo an hamina ko n'ala sɔnna ma bɛ ɲɛnabɔ procédure fila de tun b'a la bi fɔlɔ o tun ye liberté provisoire ta ye filanan o tun ye ka procédure annulée carrément donc o débat kɔnɔna na procédure fila farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen kelen kelenna bɛɛ la an y'a yira chambre d'accusation juge la k'a fɔ ko ninnu minɛni ka bila kaso bon na vraiment kun t'a la wa nafa t'u ka minɛni na parce que an ka sariya b'a yira k'a fɔ ni bɛ adamaden minɛ k'a bila kaso la n'a y'a sɔrɔ ko b'a kun kan a bɛ bila kaso la n'a y'a sɔrɔ garantie foyi tɛ yen ni justice mago sera a tigi ma a bɛ na cogo min na bon an ka mɔgɔ ninnu ta dun na garantie bɛɛ bɛ yen mun b'a yira k'a fɔ ni justice mago b'u la wagati o wagati u bɛ se ka na u dɔnnen don yan u ka baaraw bɛ yan u somɔgɔw bɛ yan u ka fɛn bɛɛ bɛ yan hali n'a ma kɛ minɛni ye an ka sariya bɛ fɛn wɛrɛ prévoir n'a fɔra ma ko contrôle judiciaire k'i bila mara kɔnɔ mun bɛ empêcher ka bɔ Mali kɔnɔ ou bien ka bɔ Bamakɔ kɔnɔ donc o mesure bɛɛ bɛ se ka ta mais ka girin k'u minɛ k'u bila kaso la ten an y'a yira k'a fɔ n ko kun t'a la dans la mesure où u minɛni ka bila yen u y'a fɔ u ka fɛn kɔnɔ juge d'instruction y'a fɔ ko n'i y'u to kɛnɛ ma k'u bɛna ɲɔgɔn ye alors que u bɛ kaso la yɔrɔ min na u bɛ ɲɔgɔn kan u bɛ da ɲɔgɔn fɛ u bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ donc u bɛ ɲɔgɔn ye mun bɛ ka u lasira n'u bilala kɛnɛ ma u bɛ o ɲɔgɔn ye kelen na kaso bon kɔnɔ mun b'an yɛrɛ nimisi wasa kosɛbɛ c'est que l'avocat général Alou Nampé a kan ka foni yɔrɔ in na il nous a vraiment donné un motif de satisfaction et de fierté a yɛrɛ ko k'ale bi démarquer totalement ka bɔ nin réquisitoire la a ko ni mɔgɔ ninnu minɛnen filɛ nin ye nin ye procédure ye c'est une procédure a yɛrɛ ka kuma na ko c'est une procédure imaginaire qui procède d'une hérésie juridique et judiciaire donc avocat général yɛrɛ ko an ka mɔgɔ minɛnen minnu b'u bolo ko procédure man ɲi ko ka procédure annulée donc o kuma ninnu faralen ɲɔgɔn kan tribunal y'a ye k'a fɔ a tɛna se ka décision ta bi donc ko dɔgɔkun wɛrɛ le 23 an ka na an ka jaabi b'an sɔrɔ n'ala sɔnna ma wa an ka mɔgɔw bɛɛ bila fɛnɛ. tabarikala min ye k'a dɔn Maître Famata ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye o kɔfɛ fana min ye cour d'appel kelen na kiiri wɛrɛ kun o kibaruya tun bɛ min bɛ tali kɛ kunnafonidila minnu ni kiiri tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na olu fana ka kisa la a yira k'a fɔ o fana jaabiw bɔli bɔra dɔ kɔrɔ kunungo kiiri mun tun kan ka lasama o ma se ka kɛ maa min bɛ yen n'o y'olu ka surunna donba Maître Mamadu Kamara ale y'a ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ka dusumakasa jira ka kɛ ni nin kɛwale kofɔta nin ye Amadu Jara y'olu fana ka kumakan ta an k'a lajɛ. Juge tribunal commune 3 juge saisi pour que ka demande de mise en liberté kɛ Seydou Oumar Traoré ani Adama Jara di bilen u ka fiɲɛbɔ da sɔrɔ sanu ka jugement don cɛ. Et a décidé, la juge qui a décidé que jugement mimbré comment est à Kourouba, à Djouba, comment est fort, le 16 bidé. Bon, comme Vieux juge a décidé, le tribunal commune 3 a décidé que Vieux Blanc là. Mais qu'on a serrouté, Seydou Oumar Traoré, Oumar Zonga Bla, donc on appelle Nanano. Bi antara tribunal commune 3 là un y'a sɔrɔ u ma jugement yi u ko y'a fɔ ko le 16 février u y'a bolo bɔ a ma an dun t'a dɔn an ma date kura ma f'an ye fɔlɔ yɛrɛ a y'a faamuya alors que dɔw ninnu demander mise en liberté olu tɛ ko kun yɛrɛ ko kun mɔgɔ mɔgɔ ni i poursuivlen la justice ni faso kɛlen don ka i ɲangi n'i bɛ kaso la i ka jugement kan ka kɛ délai normal du temps et n'a repoussera le délai n'est plus un délai raisonnable donc nous pensons que aux décisions ya ma jani ya ma bama la famille au jugement faut comment la balibi au jugement ou ko kunero nyangile no unomnele no femi kama au jugement qu'on a ke ali chambre d'accusation ma statut flo ali no ma réunion que o ma ga décision ta flo ou ga demande kan liberté ko ina o qu'on a ke
tabarikala ni maa min tɛ kɔmɔkɔ la i tɛ kɔmɔ laadasenw dɔ kiiri tigilamaw ni avokaw de bi ɲɔgɔn dɔn nin ko ninnu kɔnɔ kosɛbɛ kununko ninnu sɛbɛkɔrɔ maanana an ka jamana kɔnɔ kiiritigɛso cour d'appel la Bamakɔ yan nɔ n'an bɔra ye farafinna jamana 5 ka jɛrɛ jɛkulu kelenya tɔ min bɛ yen n'o ye G5 Sahel ye olu ka jɛrɛ kun sigilen don N'Djamena Tchad ale faaba la min ɲɛmaaya tun bɛ Tchadikaw ka jamana ɲɛma Maréchal président Idrissi Déby Itno ale bolo min ye yɛlɛma kura minnu donna ko la o ye k'a fɔ Mauritanienkaw ka jamana ɲɛma Gazouani ale kɔni ye G5 Sahel jamanaw ka ɲɛmaaya bateau bɛɛ lajɛlen ta ni k'a di Idrissi Déby Itno ma nin waati na ale de bɛna kɛ G5 Sahel jamanaw ka maa ɲɛma ye hakilifale caman kɛra ko ninnu kɔnɔ hakilifale minnu yɛrɛ kɔnɔna la ka aw ladɔnniya k'a fɔ hakilinaba dɔw taara n'o bɛ tali kɛ G5 Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sigi sen kan ani u mago bɛ diɲɛ seleke naani ka keleyatɔma ONU ka dɛmɛ min na o ka se k'u kɔkɔrɔ don a ko ninnu na kosɛbɛ ninnu bɛɛ lajɛlen y'a la hakilinaw la belebeleba dɔ i n'a fɔ e ma FIFA min ninnu na ale b'i nɛn don a la ɲɛ cogo min na. G5 Sahel jamana ɲɛmaw olu ka lajɛrɛ tako 7nan o babu kun bi tali kɛ lakana ani yiriwali kan. Lajɛrɛ in daminɛna kunu tilegan fɛ N'Djamena Tchad dugu kɔnɔ. Maréchal Idriss Déby Itno ale kun b'o kɛnɛ kan. Tchad jamana ɲɛma ale bɛna Mauritanie ta nɔna bila ni o ye Mohamed Ould Cheikh Gazouani ye ka kɛɲɛ ni ESOR mɔgɔw ka laseli ye. Ka fara G5 Sahel ani CEDEAO jamana ɲɛmaw kan marabolo jɛkulu caman ani jɛkulu wɛrɛw minnu bɔra jamana kɔ kan olu ka nɔnabilaw caman fɛnɛ kun b'o kɛnɛ kan. Tchad jamana ɲɛma ko a ka di jamana ɲɛma bɛɛ ye u ka laɲiniw ka sabati o min bɛ tali kɛ lakana ani sahélien dugu bɛɛ ka yiriwali kow kan ko u na se ka nɔbɔ kow la ni u ye mandat chapitre 7nan sɔrɔ Nations Unies mɔgɔw fɛ halisa ka kɛɲɛ ni ESOR mɔgɔw ka laseli ye. N'u jɛra ka layidu kan ta ka sɔrɔ tilako ɲɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan waasa ka kunnawolo sɔrɔ u na se ka kunnawolo sɔrɔ o kɔnɔna la. Maréchal Idriss Déby Itno ale y'o hakilinajigi kɛ. Nana Akufo, Cheikh Chakbout Bint Naya, Maroc premier ministre, Espagne ministre min ka baara ɲɛsinin bɛ kɔkankow ɲɛnabɔli ma, Arantxa González, OIF secrétaire exécutif, Louise Mouchin Kawabo, Union africaine commission président, Moussa Faki Mahamat, olu bɛɛ lajɛlen ko u tɛna Sahel jɛkuluw kɔ bila fiyewu ani ko u na u sekɔrɔma don sanga ni waati bɛɛ. Nga jamana fama ni o Emmanuel Macron ale min sen donna jɛrɛ ninnu na jasiraw fɛlan na ale kɔni kumana a ka kumaw kɔnɔ a ko Barka n'o ye Faransi kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana 5 ninnu kila ka daw so ale la lakana ko nasaratigɛ la ko olu fɛn tɛna bɔ o kɔni na o maa caman tun y'a yira tile filanin na k'a fɔ dɔ bɛna bɔ kɛlɛkɛcɛw la Emmanuel Macron ko fɛn tɛna bɔ a la nin waati ninnu kɔnɔna la nka k'a bɛ min ɲini an ka G5 Sahel jamana faamaw fɛ o ye u ka fɛɛrɛ ni dalu sigi sen kan ka sira jɛlenw bɔ min bɛ kɛ sababu ye jugu minnu bɛ yen n'olu kɔni b'a la ka suna tigɛ ka bɔ maaw ɲɛna olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jolo bɛ se ka kari k'u kama kari cogo min na o fɛɛrɛw ka kɛ sebaaya ka se ka sɔrɔ u kan waasa k'u gɛn ni k'u wulu gɛn a y'o ɲɛfɔliw kɔni kɛ k'a fɔ bɛnkan dɔw taara Pau-kaw fɛ Faransi jamana kan waati min na Emmanuel Macron ye wele bila an ka jamana faamaw ma u ka taa ɲɛfɔliw kɛ bɛnkan dɔw ka ta ko hakilinaw ka t'o la mun ni mun ɲɛna muma sabati kuma kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ye Nabila Brehima Sogoba ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. Barkan sɔrɔsi jɛkuluw bɛna to an fɛ yan nɔ fo wagati jan o jateminɛ hakɛ min tun bɛ taa maa 5,000 bɛyanko la maa 600 ɲɔgɔnna bɛna fara o kan i n'a fɔ a tun laɲinilen don po Faransi kɛlɛkɛcɛw ka fara Sahel jamana kɛlɛkɛcɛw kan olu ye kunkɔrɔta caman de sɔrɔ o de kama Élysée n'o ye Faransi jamana ɲɛma cakayɔrɔ ye olu tun y'a laɲini ka mabɔli kɛ dɔɔni ka bɔ Mali kɔnɔ hakaja Sahel jamana kɔnɔna na Faransi jamana ɲɛma Macron y'a yira k'a fɔ ko baara ninnu tɛna kɛ tuguni ka d'a kan o baara ninnu kɔlɔlɔ bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ. Tchad lajɛ kɔnɔna na Faransi jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ hakilina kuraw bɛna ta min b'a to seko bɛ se ka sɔrɔ Bamaji jɛkulu ninnu na hakaja maa minnu b'u tɔgɔla yan nɔ n'o ye Yad Agali ani Amadou Koufa ye minnu ma dolen don Al-Qaïda o Maghreb islamique la yaasa ka se sɔrɔ.
tabarkala nabila soba ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye n'an bɔra yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ minisima fana ɲɛmaya ko la a n'a kɛ ni fali bɛna don ko la i n'a fɔ kibaruya dɔw y'a yira cogoya min na maa min bɛ yen ni o ye Mahamati Sale Anadif min ye Tchad jamana nɔ bila ni Mauritanienkaw ka jamanaden ye min jɔra ko El Kazim Wane o kuma min ye don n'a nataw la ko ale kɔni de bɛna bila minisima ɲɛmaya na an ka jamana cɔ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa min b'a la nin waati na n'o ye Mahamadu Sale Anadif ye ko diɲɛ seleke naani ye danaya kura da ale kan ale bɛna kɛ diɲɛ seleke naani Nations Unies ONU ka bolofara min ɲɛsinnen don farafinna worodugu yanfan ma ni o ye bureau des Nations Unies pour l'Afrique de l'Ouest et le Sahel n'u k'a ma ko UNOS o kɔni jabala bɛnnen don Dakar Senegalikaw olu fɛ yen ko in kɔni a ma sin k'a kɛ wakidale ba minisima ma ɲɛmaw kɔni fɛ nka maa minnu bɛ yen n'olu ye kibaruya tɛliw sɔrɔ b'a ye olu kɔni y'a sɛmɛntiya min ye Mahamadu Sale Anadif bɛna taa maa min fana nɔnɔ bila Senegal o cɔ ye Mohamed Ibn Chambash o ko ma tigɛ da min na don n'a nataw la kibaruyaw na di nka Zeinabu Ciro yɛrɛ fana ye ko in tɔ siri an ɲɛ an k'a lajɛ. Fondiso dɔ ka kunnafoni ye El Kazim Wane ye Faransi ka dɛmɛ dɔ sɔrɔ nga a ka kanbɔli kɔni ye gɛlɛya caman sɔrɔ Ameriki jamana fan fɛ kabi san kelen bɔɲɔngo ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla Washington kɔni b'a fɛ ka jɔyɔrɔ ɲuman labɛn u ka cɛden dɔ ye ni o ye David Gessler ye ni ale bɛ Congo RDC ONU ka denkɛ ye min kun ye karamɔgɔba ye Tugabugu Kati mara la ale kɔni fatura suro nɛgɛ kaɲa gansankolo 0 heure waati ni maa min y'a ta k'a lajɛ Hajo Sheikh Adama Sirama Jara ale kɔni tun ye diinɛ ɲɛmaa ye maa min bɛ yen ni a y'a ka bɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin kuranɛ ani hadisi diinɛ matarafali ko ɲɛw ma min ye na fatura ka si to san 70 na nka karamɔgɔw la maa bonyalenba kɔnɔ k'a sabu kɛ jalaki foyi ma bɛn a kan a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a y'a sen n'o politiki ko baaraw la ale y'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛsin diinɛ ni duwawukɛw ma waati la ni jamana gɛlɛyara don o don ale de tun bɛ duwawuba kɛ jamana ye waatiw tɛmɛna misi 7 misi caman a b'olu da ka kɛ sarakati ye walasa jamana in bɛ se ka basigi k'a kolosuma ka bi san waati jan ala ka wele sera ale ma Tugabugu min ye an bɛ duwawu don kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya an fa ye Fanta Tumuta kibaruya kunfɔlɔw bɛ ɲɔngiri yanni an ka taa munumunu dɔɔni ka na an cogo labɛn kokura. Amadu an b'i fo ni wagati na i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an lajɛbagaw ani lamɛnbagaw ma mais sanga kungurunin di ma yanni an ka don kibaruyaw ta ko filanan kɔnɔna la sisan an bɛ taga Sori Ibrahima Diallo fanfɛla la o b'a yira k'a fɔ siraba kunnafoni o wagati sera ka daminɛ tɛnɛ fo ka bila juma la don o don sɔgɔma don kibaru kɔfɛ Sori bɛ wuli ka jɔ sabati ka wuli k'a lajɛ ka don Bamako dugu kɔnɔnaw na an ka siraw bɛ lahalaya minnu na feu tricolore bɛ lahalaya minnu na ani anazɛri kuma minnu fɔ bilasiralikan na a b'o di an ma min b'a to an b'an janto an yɛrɛ la an ka sirabaw kana la min b'a to an bɛ se ka kisi siraba ka kasaraw ale kɔlɔlɔw ma sɔɔni an ka nɛgɛ karafetigi Makan Jakite Mackenzie ka yamaruya kɔnɔna la anw ni Sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ.